Serifula lajɛbagaw an ka foli bɔ aw ye bi aw ka siraba kumakan jɛmukan bɛna labɛn yɔrɔ min na o ye Za'a Ziwaza diɲɛ kunnaja ani lahara kunnaja bɛ sɔrɔ kalanso min na an karamɔgɔ Ase Sherifu Usumani Madani Ayidara ka kalanso bɛ Bangɔni Jakinɛbugu la bi an bɛna jɛmukan in labɛn de komi an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan in labɛn kun ye ekɔliw la ka d'a kan ekɔlidenw olu de ka accident ka ca ka d'a kan olu de caman bɛ motow la o de la an y'a kanu ka to ka jɛmukan in labɛn ekɔliw la wagati ni wagati a wagatinin kɔnɔ a b'a to ekɔlidenw bɛna fɛn caman dɔn sirabankanboli sariyaw code la route panneaux dɔn u tun tɛ minnu dɔn walasa caman ka se ka bɔ accident na o de la bi an bɛ nin kalansoba in na kalanso min ni a bɛ Bangɔni na ni a bɛ fɔ a ma Za'a Ziwaza ni diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ don an karamɔgɔ Ase Sherifu Usumani Madani Ayidara ka kalanso an bɛ yen bi de an ni yen kalandenw bɛna siraba kumakan jɛmukan labɛn ɲɔgɔn fɛ donc jɛmukan in bɛna ta cogo min o de filɛ nin ye an bɛna dakurunya fila di kalanso ye a ɲɛmɔgɔw ma olu ka dɔɔni fɔ an ye kalanso in kan o kɔfɛ an bɛ panneau yira ekɔlidenw na o kɔfɛ an bɛ micro di ekɔlidenw ma u ka se ka ɲininkali kɛ u ma yɔrɔ minnu faamu o kɔfɛ an bɛ ɲininkali wɛrɛw k'u la ɲininkali minnu ni o laban bɛna kɛ casque di ye an sera ka casque hakɛya mun sɔrɔ o ɲininkali jaabi ɲumanw mana sɔrɔ an b'o o casque ninnu di u ma bi an ka jɛmukan tacogo de ye nin ye. Ekɔliso in sigira sen kan 1991 ni a tigi yɛrɛ fɛ bon lycée créera a la kɛra 2007 alhamdulilayi ekɔliso in yɛrɛ n'i y'a lajɛ madrasa de don a fɔ madrasatul islamiya li tarbiyatil banin wal banat Za'a Ziwaza kalanyɔrɔ de don kalanyɔrɔ min ni silamɛya bɛ kalan kɔnɔ walasa ka denmisɛnninw cɛw cɛmanw ani musomanw ka jogo don olu la silamɛya ka sira kan ani adamadenya sira kan n'o kɛra diɲɛ kunnadiya ani lahara kunnadiya o bɛ sɔrɔ n'o de ye Za'a Ziwaza alhamdulilayi labɛn min b'an bolo yan an kɛlen bɛ ka denmisɛnninw former an ka kilasi kɔnɔ ka daminɛ lycée ka n'a bila fo premier cycle la sɔgɔma o sɔgɔma 7h pile u bɛ soli ka na joona u bɛna plaque stop u bɛn'o sigi sira cɛmancɛ la ka yira mobilitigi ni mototigiw ni bolimanfɛntigi wɛrɛw la ko yan ye kalanyɔrɔ ye u k'a dɔn filanan fana u tɛ dɔw ma dɛ u bɛ tila k'u jɔ sira kɛrɛ kundaw fɛ denmisɛnnin minnu mana na plaque b'u bolo stop b'u bolo u bɛ file fiyɛ sira mobilitigiw b'u jɔ u bɛ tɛmɛ groupe an b'o kɛ heure kelen ɲɔgɔn na ka daminɛ 7h pile fo ka taa bila fo 8h pile la o b'an bolo sɔgɔma ani kalan jigin waati la an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi accident yɛrɛ ka dɔgɔ anw fɛ yan kosɛbɛ a ka dɔgɔ anw fɛ yan kosɛbɛ sani nin bɛ yen ka ban a ka ca la o b'an kisi kosɛbɛ kumakan laban min b'an bolo o de ye an tɛ ɲinɛ an bɛ kalanyɔrɔtigi yɛrɛ fo n'o ye an fa n'an karamɔgɔ ye Seyid Sherifu Usumani Madani Ayidara ale yɛrɛ min kɛra sababu ye ka kalanyɔrɔ in sinsin ka kalanyɔrɔ in bilala ka denmisɛnninw jogo don denmisɛnninw na k'u bila adamadenya sira ni diinɛ sira kan n'o ye silamɛya diinɛ an tɛ ɲinɛ fana tuguni an bɛ foli lase kalanyɔrɔ direction bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ lajɛlen an ma ka daminɛ lycée direction na ka na fo second cycle direction ka na fo premier cycle direction an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan n'olu cɛsirilen don ka denmisɛnninw bilasira ka denmisɛnninw k'u lafaamuya adamadenya taabolo ani diinɛ taabolo la an kɔni an b'o fɔ bi fana an b'a ɲini u fɛ fana kalanden somɔgɔw fɛ olu kana da kalanyɔrɔ dɔrɔn ma u ka denmisɛnninw so kɔnɔ yen nɔ u ka lajɛ u k'u lafaamuya sira tigɛcogoyaw la ani kulonkɛ sira la o n'a ɲɔgɔnna u ka kum'u fɛ an kɔni b'an se la kalanyɔrɔ la an b'u lafaamuya an b'u bilasira alhamdulilayi.
Signalisation verticale au panneau nous fana suya kacha donc a dobe avec ko bolu blanye fe muna olu be mu fo niveau ke walma ni mi kolosho la absika na ni accident ina fo panneau de danger ou be panneau prioritaire la danger o e kojugu panneau e aba ira ka fo kojugu dobe ni mi koloshi o kojugu ina absika na ni accident o danger o be don to avec donna que tu vas do informer donc forme avec panneau donc avant on a ni forme à couleur donc n'a panneau fait mu kele no ni sélégué ça va il va faire brousseau ni a brousseau kele no ni blemay a konona o se ka be jema walma a se ka be nere bulama comme nya fa na nere bulama no be para di ko fo donc ni para be ita sura avec nere bulama mais na sura konna e jema oye permanent obe wakati be ale pano ni a doublé ni tout konado yoro tuba de ba to aba do ni tout konado obe ni tout konate donc ni tout konado aba ye ni metri avec me ale la ni metri bidoué kasi makaima avec fem foka ko kolosho la ni oye godoué na se ka kasara la sima avec me ala ni metri bidoué kasi o makama maintenant ni tout konate yoro tuba de ba to na ba do ni tout konado obe ni tout konate ni tout konate avec me ale pano e kojugu pano na ni metri keme ni bidoué kasoro kasi akumakama olu de flede donc jamu me ka kono o jay ne be ayila ka fo kojugu munde no donc o kojugu nu avec
dépend o bɛ dabɔ yɔrɔ yɛrɛ cogoya la kojugu mun bɛ yen nɔ u b'o ja de kɛ i n'a fɔ nin yɔrɔ la a bɛ farayɔrɔ jugu ko fɔ ka taa kini bolo fɛ farayɔrɔ jugu bɛ ɲuman bolo fɛ ko farayɔrɔ jugu caman bɛ yen fɔlɔ bɛ daminɛ kini bolo fɛ nin ye farayɔrɔ jugu caman bɛ yen mais i bɛna fɔlɔ min daminɛ o bɛ daminɛ ɲuman bolo fɛ ni a b'a fɔ mun ma gêne couché kasi u t'o daminɛ donc nin yɔrɔ la k'i k'i kɔlɔsi i bɛna s'o ma komi n y'a fɔ aw ɲɛna ja ninnu bɛ hakilina de d'i ma i bɛna se kojugu mun ma nin yɔrɔ ninnu na sira in daminɛ ka bon taalen ɲɛfɛ a bɛ dɔgɔya o n'a ɲɔgɔnnaw donc mun ka gɛlɛn dɔrɔn an ye panneau an y'a forme dɔn a kɛcogoya dɔn ani couleur mun b'a la an y'o fana dɔn o la a bɛ fɛn mun fɔ k'an k'an kɔlɔsi o la o ja bɛ k'a kɔnɔna la o ye kojugu panneau ye n'a bɛ f'o ma danger o kɔfɛ panneau wɛrɛ min fana bɛ yen ni o bɛ jate prioritaire fɛ prioritaire n y'o fɔ a ɲɛna olu de bɛ bila ɲɛfɛ u bɛ mun fɔ n'an m'o kɛ walima n'an m'an kɔlɔsi o la a bɛ se ka na ni accident ye an ye fɔlɔ min fɔ n'o ye kojugu panneau ye o b'a fɔ i k'i kɔlɔsi de i bɛna se kojugu dɔ ma nin filanan in fana o ye prioritaire ye mun kan ka bila ɲɛfɛ ale ye interdiction de ye a bɛ fɔ mun ma bali panneau bali panneau a bɛ fɛn de fɔ mun balilen don ale yɛrɛ panneau bɛ dɔn cogo di n'i y'a ye i b'a sɔrɔ a lamininen de don a lamininen don ni bilenman ye a kɔnɔna ye jɛman ye a bɛ fɛn fɔ ko o balilen don e man k'o kɛ o ja bɛ k'a kɔnɔna la o la ale n'i y'ale turulen ale kumakan bɛ daminɛ i b'a yɛrɛ ye yɔrɔ min na panneau yɛrɛ bɛ turu yɔrɔ min na a kumakan bɛ daminɛ yen de ka taa bila sira kunbɛn na yanni ka se sira kunbɛn na tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a kumakan bɛ ban yanni intersection a fɔ de ma sira kunbɛn a kumakan bɛ ban yanni o cɛ o la panneau wɛrɛw bɛ yen minnu b'olu yira olu ye jɛman ye ka finman kɛ a kɔnɔna la nin cogoya la o b'a yira fɛn mun ni a tun balilen don k'e man ka kɛ ko n'i y'a kɛ a bɛ se ka na ni accident ye o sisan ko o kumakan in balila donc olu de ye interdiction ye balili panneau o kɔfɛ panneau wɛrɛ mun fana bɛ yen ni an kan k'o dɔn kosɛbɛ n'o bɛ prioritaire la o ye panneau d'obligation ye o ye wajibi panneau de ye ale bɛ fɛn de fɔ fɛn mun wajibiyalen don bolimafɛntigi kan i kan k'o de kɛ o yɔrɔ la ka d'a kan n'i m'o kɛ a bɛ se ka na ni accident ye walima a bɛ se ka kasara lase mɔgɔ wɛrɛ ma e sababu la o fana bɛ dɔn cogo di komi n y'a fɔ a ɲɛna panneau ko la mun ka gɛlɛn n k'a dɔn panneau forme n'a bɛ nin cogoya la ani couleur mun b'a la o bɛ nin fɛn sina de fɔ donc nin yɔrɔ la panneau d'obligation ye mun bɛ jagoyali kuma fɔ n'a y'ale ye a bɛ taa sɔrɔ ale korilen de don a kori in kɛlen don ni bulalama ye a bɛ fɛn mun wajibiya o yɔrɔ la o ja bɛ k'a kɔnɔna la o la ale fana kumakan bɛ daminɛ a b'a turulen yɔrɔ min a bɛ taa bila fo siraw bɛ bila ɲɔgɔn na yɔrɔ min a fɔ o ma intersection walima panneau wɛrɛw bɛ yen nɔ yanni an ka se sira kunbɛn na olu bɛ se k'a jira k'a kumakan banna o ye fɛn d'obligation ye tɛrɛn bilenman bɛ kɛ a kan o la i n'a fɔ nin yɔrɔ la n'an ye nin ta o b'a jira k'a fɔ ko nin dabɔlen don sotaramaw transport en commun minnu bɛ mɔgɔw ta wari la olu ka tɛmɛ sira de kama donc olu dɔrɔn de bɛ boli nin yɔrɔ la bolimafɛn wɛrɛ foyi man ka boli o sira kan i n'a fɔ nin yɔrɔ in fana b'a jira misaliya la ko nin yɔrɔ la a yɔrɔ ka jugu kosɛbɛ i bɛ taa sɔrɔ kojugu ka ca a yɔrɔ la donc ko boli man ka tɛmɛ kilomɛtiri 30 kan heure kelen kɔnɔ ɲɔna aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔ boli kan ka dan kilomɛtiri 50 de la heure kelen kɔnɔ ni wagati ka ɲi wagati ka ɲi kɔrɔ san tɛ nalen neige tɛ nalen yeta ka bon a fɔ wagati ka ɲi maintenant ni wagati ma ɲi aw bɛ se ka jigin o dugu ma ni san bɛ nalen ou bien neige ou bien brouillard o n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ yeta dɔgɔya aw bɛ se ka jigin o dugu ma maintenant ni dugu kɔnɔna tɛ boli kan ka taa kilomɛtiri 90 de la heure kelen kɔnɔ o la ni panneau wajibiya panneau in b'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ in na an jagoyalen de don ka boli kilomɛtiri 30 dɔrɔn de la heure kelen kɔnɔ o la ni tɛrɛn bilenman kɛra kan i n'a fɔ yan ko o kumakan mun tun jagoyalen don an kan sisan o kumakan in banna o kɔfɛ ni panneau min ni an ko a ma balili panneau interdiction ale bolofara dɔ fana bɛ yen a fɔ mun ma stationnement arrêt interdit ko jɔli kuntalajan ani jɔli kuntala surun balilen don aw yɛrɛ b'a ye wagati dɔ la yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i jɔra i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛna nɛgɛ dɔ don bolimafɛn sen na u b'a fɔ k'a fɔ ko nin yɔrɔ la i man ka jɔ donc ni panneau ninnu de b'o jira k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu na jɔli man ka kɛ o ye balili panneau ka bolofara dɔ ye an b'o olu korilen don ni bilenman ye a kɔnɔna o kɛlen don ni jɛman ye mais stationnement jɔli kuntalajan ani jɔli kuntala surun balili ta la
terrain bilenman de bɛ a kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ la jɔli kuntalajan balilen don jɔli kuntalasurun balilen don k'a ta panneau turu yɔrɔ la fo ka se sira kunbɛn na donc o la panneau saba fɔlɔ minnu bɛ a yira k'a fɔ olu bɛ mun fɔ diyagoya de an b'o kɛ walasa ka accident bali o kɔfɛ panneau wɛrɛw fana bɛ yen minnu bɛ se ka yirali k'e la n'i bɛ bolimafɛn kɔnɔ ka taa a bɛ se ka kɛ i mago bɛ se fɛn dɔ ma o la o panneau ninnu a fɔli ma indication bɛ yirali de kɛ bolimafɛntigi la u b'a fɔ i mago bɛ nin yɔrɔ min na a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la ale panneau kɛlen don forme carré ou bien rectangle a kɔnɔna ye bulalama ye a bɛ fɛn min fɔ k'i n'i mago bɛ se ka s'o ma o ja bɛ k'a kɔnɔna la o la ale kumakan bɛ sɔrɔ panneau yɛrɛ turu yɔrɔ la n'an ye kelen ta misaliya la an ye nin ta nin bɛ parking de ko fɔ bolimafɛn jɔyɔrɔ nin yɔrɔ la n'a ye nin yɔrɔ na o t'a yira k'a fɔ ko bolimafɛnw ka jɔyɔrɔ de bɛ yen mais n'a ye a y'a jateminɛ o a suguya saba de bɛ yan nɔ fɔlɔ in o b'a yira ko bolimafɛnw ka jɔyɔrɔ de bɛ nin yɔrɔ la o kɔfɛ mun dalen don kan o b'a yira o fana ye parking de mais parking mun don n'i jɔra dɔrɔn i bɛ wari sara donc o danfara de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ja ni mun filɛ nin duguma yan nɔ o ja in de b'a yira k'a fɔ ko n'i jɔra n bɛ wari sara mais a tɛ nin na o b'a yira ko nin yɔrɔ in dabɔlen don jɔyɔrɔ ko dɔrɔn de kama wari sara t'a la mɔgɔ fana t'i ka bolimafɛn jateminɛ mais ja ni mun faralen don nin kan o b'a yira ko nin yɔrɔ t'a la wari sara b'o la hali n'i jɔra fitinin i bɛ wari sara o fana a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ yan nɔ o ja ni dɔ in tɛ kelen ye o t'a ye ko jɔyɔrɔ bɛ yan nɔ mais jɔyɔrɔ min don a man ka mɛn i bɛ se ka jɔ wagati kɔnɔna la dɔrɔn i kan ka bɔ yen a tɛmɛ o la a bɛ f'o ma parking à durée limitée donc ninnu de ye panneau ye panneau minnu bɛ kuma ni aw ye a dabɔlen de don fɛn o fɛn ni a bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sariya dɔw de b'a la tagabolo dɔw de b'a la donc siraba tagabolo de ye nin ye walasa i ka se ka boli hɛrɛ la ka sɔrɔ i ma accident kɛ i ma se mɔgɔ wɛrɛ ma ni panneau ninnu de b'i dɛmɛ o la an y'a fɔ panneau ninnu dɔnni a nafa ka bon bolimafɛnbolila bɛɛ lajɛlen kan ani fana a dɔnni dɔrɔn tɛ ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ fɔ ka fara kan i n'a fɔ ka boli dɔɔni ka siraba sariya wɛrɛ minnu fana bɛ yen i n'a fɔ an y'a fɔ panneau bɛ yen panneau kɔfɛ agents fana bɛ yen olu fana bɛ kumakan dɔw fɔ agents i n'a fɔ polisiw ni gendarmes minnu bɛ sira yira mɔgɔw la n'olu fana bɛ yen u bɛ kuma fɛn fɛn fɔ siraba sariya ye ninnu bɛɛ de ninnu bɛɛ de batoni ka ɲi bolimafɛnbolila ma ninnu bɛɛ de b'a to accident minnu ni a bɛ kɛ wagati bɛɛ caman bɛ se ka bɔ o la donc sirifila ka nin jɛmukan ye siraba kumakan in dabɔra de ni code la route in siraba ka boli sariya ninnu ka se ka faamu bolimafɛnbolilaw kan walasa caman ka se ka bɔ accident na donc an bɔra ka panneau de ɲɛfɔ aw ɲɛna fɛn caman bɛ yen mais panneau ninnu a bɛ daminɛ n'olu dɔɔni de ye fɔlɔ n'i tɛ dugu kɔnɔ a kumakan i bɛ tɛmɛ panneau na ka mɛtiri hakɛ joli sɔrɔ ka se kumakan in ma n'i tɛ dugu kɔnɔ i bɛ tɛmɛ kojugu panneau na ka mɛtiri hakɛ joli kɛ ka sɔrɔ ka se a kumakan ma. Ni jaabi wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo ni jaabi wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo an ko ni dugumana tɛ jaabi wɛrɛ c'est la bonne réponse c'est la bonne réponse.